Foli ni waliŋondo bɛ lase aw ma Sherifila TV filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kɛn bɛ ka ɲɛmada ni kuma in na ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ɲɛna ko nin ye a kuma selen ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛba sigira sen kan ka ɲɛsin gafe kura bɔlen dɔ ma gafe kura min ɲɛsin bɛ Mali jamana kɔnɔ wari labaara cogo n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali jamana bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ nin kuma in na ka sabu kɛ lakɔnɔbaliya degun ninnu ɲɔgɔnnaw ye wari bɛ se ka labaara baaradaw la cogo minnu na ka bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a numɔ gafe kura de bɔra ka bila malidenw ka bolo kan min bɛ se ka to u bɛ se ka faamuyabaw sɔrɔ a kan gafe sɛbɛnba Amadu Usman Bokum don gafe kura in Nvuruba jirali kɛra ka bɛn ni sebere décembre kalo tile 20 ye hôtel Radisson na an b'a ladɔnniya k'a fɔ sponsor officiel kun ye Move Africa Mali ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan ka a lase aw ma Abdulkarim Sakɔ ni a ka jatala Abdulaye Sogoro ka sɔrɔlen filɛ ye page 326 maa min ye a walafili o ye jamana in den dɔ ye n'o ye Hamadu Usman Bokum ye san 20 ko a y'o kɛ bangi baara la an ka jamana kɔnɔ o ɲɛdɔngara don o hukumu de la san 10 in kɔnɔna na jamana ye gɛlɛya minnu sɔrɔ banko siraw fɛ a ye da don ninnu na o gɛlɛya ninnu o sababu ye mun ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ donna nataw la jamana ka se ka yɛrɛ kisi ka bɔ o gɛlɛya dɔw ma o misaliya dɔ ye kumana min na CEDEAO jamanaw ye gɛrɛntɛ ta ka da jamana kan jamana ka sɔrɔ min kun bɛ ni jɛkulu kofɔlen kɔnɔ CEDEAO ye i sen da a kan o waatiw gɛlɛyara kosɛbɛ jamana in ma bangi ani a baarakɛlaw u ye wulikajɔw kɛ cogo min na jamana sera ka bɔ nin ko in kɔnɔ ka sɔrɔ jamana baaraw ma jɔ gafe in walafiliba a da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma ani ka o fɛɛrɛw fɛnɛ yira cogo min na diɲɛ donna nataw la jamana bɛ se ka o hakilina ninnu ta k'a lawaleya jamana bɛ se ka kisi ko wɛrɛw ma i n'a fɔ minnu y'a sɔrɔ ka tɛmɛ n'o ye sɔrɔ sira baaraw ye an y'a ye k'a fɔ an ka dugu jamana sɛgɛnnen don ni san 10 laban ninnu na crise caman tɛmɛna ni crise sécuritaire b'o la politique b'o la crise sanitaire b'o la an ye covid ye o tɛmɛna donc o bɛɛ kɛra kɔlɔlɔ ye dugu ma a kɛra jamana ma a kɛra kɔlɔlɔ ye bankiw fana ma donc je me suis dit an bɛ se ka mun kɛ pour que ka ko minnu tɛmɛna an ye ko minnu kɛ pour que jamana kana jɔ n y'olu fɔ a kɔnɔ misaliyala an ye exemple di kuma mun na an kun ɲaŋinen don CEDEAO ni UEMOA fɛ État ka wari bɛɛ kun gelelen don o kun bloquelen don donc maga kun tɛ se ka k'a la n y'a rappelé décision mun tara APBF fɛ n'o ye bankiw ka jɛkulu ye u y'a décidé ka salaire bɛɛ kɛ ka salaire bɛɛ kɛ ka sɔrɔ État ma wari di État ye chèque de di n'o kun ma kɛ mun kun bɛ na mɔgɔw kun tɛ salaire sɔrɔ mankan kun bɛ wuli jamana kɔnɔ a kun tɛ kɛ ko ɲuman ye donc n b'olu rappeler maintenant Nord fana la 2012 yan fana bɛɛ y'a ye k'a fɔ Nord minɛna cogo min na bɛɛ yɛlɛmana Bamako yan fan fɛ ani Sud fan fɛ mais bankiw ye décision ta wagati dɔ la kow nɔgɔyalen ka segin ni agenciw ye agenciw seginnen y'a ye a autorité État ka autorité yɛrɛ segin parce que ni banki tɛ yen autorité sigili ka gɛlɛn ni banki tɛ yen activité économique kɛli ka gɛlɛn donc o bɛɛ ye fɛn ye n ye minnu kɛ livre kɔnɔ pour moi c'est important u ka dɔn an denw n'an dɔgɔninw u k'a dɔn k'a fɔ nin tɛmɛna Ala k'an kisi n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ nana u bɛ se ka mun kɛ ni baara in kun tɛ se ka sabati abada fo dɛmɛbagajɛkulu de ka sɔrɔ a la n'o ye cérémonie de lancement officiel ye o dɛmɛbagajɛkulu belebele dɔ ye télécommunication numéro 1 an ka jamana kɔnɔ n'o ye Move Africa Mali tel ye bawo ale de ye nin kɛnɛ sponsor officiel ye a ka dɛmɛɲɔgɔnya sababuya la gafe 400 sana ni k'a tila jamana kɛnyɛrɛ ye ani jamana foroba kalansow sanfɛ kalansow ni ɲɔgɔn cɛ min musaka bɛ ti jɔ sefa wari miliyɔn 9 na Move Africa Mali tel ye o baara kɛ dɛmɛ kama ka ɲɛsin ni baara in kɛbaa ma ani fasojɔ baara kama Move Africa Mali tel an bɛ tuma bɛɛ an bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka mɔgɔw accompagner fɛn min bɛ se ka nafa se jamana ma ni livre in depuis livre yɛrɛ min a sɛbɛnbaga sera an ma waati min na donc a y'an ka dɛmɛ ɲini k'a bɛ fɛ ka livre in k'a cari pour que a ka se Mali écolisobaw la donc an dun ye opérateur de téléphonie historique ye ani national donc an y'a laɲini kɛ sa k'an bɛ livre damadɔ san an yɛrɛ caman san donc an bɛna ko o dibaga ye université ma pour que denmisɛnninw ka se ka livre in kɔnɔfɛn ninnu matarafa cogo min na ni kɛnɛ in kan
seereyaw caaman sɔrɔla minnu ye Hamadun Usman Bokum k'a tare k'a fɔ u b'a dɔn ni cɛsiri de ye jamana baaraw la. Gafe min ni a sɛbɛnlen filɛ nin a baaraw kɛra gafe dilanso min na o de ye Haramata Mali ye. Enda Mali baɲumankɛ tɔn Mali jamana kɔnɔ a ye san 30 sɔrɔ ɲɛnamaya la a sigiba senga o n'a dɛmɛbaw u jɛra ka san 30 kunbɛn in kɛ kɛnɛba ye ka bɛn ni sibiri desanburu kalo tile 20 ye Centre Karim Togola la Sabalibugukaw fɛ sigida 5nan na kɛnɛ denfaya kunbɛn sigida 5nan ɲɛma dangan zabana bolo ni o ye Adama Konate ye maba caman ka bɔ sigida 5nan na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Tɛnɛnya Tarawele ni Ibrahima Kulubali ka fɔla u ka sɔrɔ le filɛ. Enda Mali ye baɲumankɛ tɔn ye min ka cɛw ɲɛsin bɛ denmisɛnw ma minnu bɛ bɔlɔn kɔnɔ u yɛrɛ ma n'a dɔw somɔgɔw yɛrɛ bannen don u la ka sababuya kɛ u ka vagabɔnya ni kuntaniya kow ye maa min kɛra sababu ye k'o denmisɛn ninnu bɔ o palon n'o yɛrɛmabila la o de ye Dr Musa Sissogo ye a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na hakilina ɲuman in bɔra ale la nka laɲiniw sabatira ni dɛmɛbagajɛkulu dɔw faralen a kan n'an bɛ don min na i n'a fɔ bi o denmisɛn ninnu kɛra mɔgɔ ye maa minnu ni jigi bɛ se ka da u kan o la san 30 o baara in na a y'a ka nimisi wasa yira sabula Enda Mali sera ka denmisɛn ba yirika de ladon Mali region caman kɔnɔna la ka fara Bamako district kan ne ye n ka stage kɛ Mali Kasobonba la a tuma la y'a sɔrɔ musow ka kaso bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen maakɔrɔbaw bɛ yen an b'a fɔ ni ye denmisɛnnin bila kaso la i kɔni y'a bila k'a dege a ka kɛ bandi de ye a kan ka bɔ yen ni ye n t'o la n y'a dɔn u bɛ tɛmɛ polisiw fɛ yɔrɔ caman fɛ n ye gafe sɛbɛnfura dilan min bɛ se k'a to minnu bɛ bajanbilaya la n'u tɛ baara la u bɛ se ka bololabaara dege cogo di u bɛ se ka segin dɔw bɛ yen nɔ wariw faniw babara mais faw t'u yɔrɔ dɔn an bɛ se k'u lasegin so cogo di dɔw ta ye kɛnɛyako ye a ko ka ca donc n y'a lajɛ ka papier dilan baara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na n y'u bɔ bandiya ni suɲɛniya la ka n'u bila carrefour kɔnɔ k'u dege bololabaara ni fɛnw na Enda ye tu tigɛ ta dɔw ye théâtre kɛ ka théâtre kɛra sababu ye an k'u ka hakɛw dɔn balontan kɛra an k'u dɔn mais a kolon yɔrɔ jɔrɔ de minnu kɛra menuisier minnu kɛra soudeur dɔw yɛrɛ fana ye bololabaara dɔw fana ko ayi an bɛ segin école de la an y'olu sigi ka taa école la dɔw ye dutigi bi u ye baara kɛ Enda fana nana Mali fana y'an dɛmɛ vraiment ye ko Carrefour des jeunes fɛ a ye taa an k'an sigi an ka masala o bɛɛ nana don Enda kɔnɔ sigidaw wulila k'u jɔ an bɛ yɔrɔ min n'o ye Sabalibugu ye dugutigilakaw fana wulila k'an kunbɛn u ye yɔrɔ d'an ma denmisɛnninw ka hakɛ ka se ka sabati cogoya min na o kɛra Bangoni na a kɛra Sikɔrɔni a kɛra Bakaribugu Bamako fan bɛɛ an y'an to la an ye Kayi kɛ ka Segu kɛ ka Moti kɛ ka Gawo kɛ ka Tɔnbukutu kɛ ka nin bɛɛ kɛ ka Kidali nin bɛɛ de kɛra ni bɛɛ Enda y'i bolo don nin bɛɛ la denmisɛn ka hakɛ a bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ min ɲini Ala fɛ Ala bi Ala ka barika don Enda la a ye tu min tigɛ minnu bɛ n'an kɔfɛ minnu nana an kɔfɛ n'olu ye baara kɛ minnu fana b'u na olu kɔfɛ bi Ala k'a ko bɛɛ taa ɲɛ. Enda directeur exécutif a ka kɔrɔfɔ daminɛ la a y'a yira na k'a fɔ ko Enda cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiyalen don ni san 30 sɔrɔli ye sabula u ye kɔba ni babaw de tigɛ yanni u bɛ se bi ma o siratigɛ la a y'a ka nisɔndiya yira sabula dɔ de bɛ ka fara u ka nin hakilina ɲuman in yiriwa baara kan o la a ye waleɲuman dɔ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw ma ani jamana kɔnɔdenw fo ka taa bila jamana wɛrɛ mɔgɔw la minnu y'u dɛmɛ musaka ko la minɛnko ani hakili ko la walasa nin baara in ka se ka ɲa a sɔrɔla ka bɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la n'a yiralen an na k'a fɔ ko dɔ bɛna fara u ka programme kan n'o de ye n bɛna sinsin fɛn mun kan o ye an y'a ye an bɛ wagati min na sisan wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ bonyanen don n'o ye changement climatique ye donc Enda yɛrɛ ye an da tɔgɔ yɛrɛ ye environnement développement donc an bɛna an sinsin fɛnɛ an ka sigidaw olu lakanali ani wagati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na an ka sigida kan n'an ka sɛnɛfɛnw kan donc u ye ɲɛjɔyɔrɔ kumaba damadɔ ye an bɛ mun fɔ ka fara u kan. maa min yɛrɛ ni sigi in ɲɛmaya tun bɛ a bolo n'o de ye commune 5 maire ka danga sabanan ye ale ye témoignage kɛ Enda Mali nafa kan ani a ye nafa min lase olu yɛrɛ ma k'o ye kunkɔrɔtaba ye ale bolo. n y'o de fɔ Enda Cɛrɛmɔni ni Sabalibugu ka jɛ a ju jɔra ni denmisɛnnin tɔn ye mun tun bɛ wele comité des jeunes pour le développement de Sabalibugu a sigira sen kan kalo 6 o kɔfɛ a récépissé sɔrɔlen kɔfɛ an ye jɛɲɔgɔnya ɲini ni Enda Cɛrɛmɔni ye olu kun dagalen bɛ o waati la Carrefour des jeunes la an ye musaka sɔrɔ u bolo mun bɛ so jɔ
somu ni an bɛ se ka denmisɛnnin minnu bɛ palon na bɔlɔn kɔnɔ k'olu minɛ k'u kalan menuisier la o kɔfɛ alors an ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen k'o dayɛlɛ denmisɛnninw olu bɛ se ka kalan yɔrɔ min n'an ko ma centre d'écoute alors o tɛmɛnen kɔfɛ an ye galadon yɔrɔ an y'o sɔrɔ inondation sababu la gala minɛn caman a y'o di ka so saba jɔ mun ye centre de teinture ye o tɛmɛnen kɔ yari kɔni ni gala sɔnna finiw donna f'u ka kala de an ye indatermaniw fana wuli an wulila k'a sɛgɛrɛ a ye mansiden 5 di anw ma alors n'an ko k'an b'o ɲɔgɔnnaw fɔ u n'a ɲɔgɔnnaw ne bi ya k'o de fɛngɛ ka ala fo k'a barikada alhamdulillah résultat wɛrɛw bɛ yen n y'o de fɔ n ka intervention kɔnɔ sisan secrétaire général du gouvernement du Mali mun bɛ conseil des ministres PV ta alhamdulillah anw y'a bolo minɛ k'a don Sabalibugu centre d'écoute la en 1994 alhamdulillah Mamadu Kulubali o ye fierté dɔ de ye. Enda Malika nin san 30 ɲaɲa dɔ kɛra de fana an ka artisiba dɔ n'ale dogolen tɛ maa la Mamadu Danbele Di Dabara ka fara ɲɔgɔnlabɔlaba dɔ kan n'o ye Kari Bɔgɔba Kulibali ye olu ye nabagaw la nisɔndiya u ka seko ni dɔnko la ka fara sketch dɔw kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in yɛrɛ kuncɛra muɲamuɲa de kɔnɔna la. Association anga bɛ mayala tondo tomi ɲɛsin bɛ wulikajɔw mɔ ka Mali jamana basigi malidenw ka se ka ɲɔgɔn ganfɔ taabolo mabɔ taabolo la diinɛ mabɔ diinɛ na siya mabɔ siya la bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ malidenya juruba la a président d'honneur a n'a conseil d'administration président a se Yadabadara Aliyu Usman Haidara wulila ka se an ka maaba mɔ chrétien ga ɲamaba Mali jamana kɔnɔ cardinal Jean Zerbo ale min bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la bi u sera mɔ a jabala la ale bi ka taa bilasiralikanw ɲini a bolo ani duwawu ka sabu kɛ jɔyɔrɔw minnu bɛ a la Mali jamana basigili la kabini a bɛ cardinaliya in na fɔ ka na bila bila a bɛ k'o jɔyɔrɔ kelen fa malɔdɔniya k'a fɔ ko in kɛra sigida sabanan de la ka bɛn ni alamisa desanburu kalo tile 18 ye Kadija Tarawele bi ɲɛfɔli kɛ an ye o baara kɛcogo kun kan. Association anga be mayala u kan ni bɔɲɔgɔn ye a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ka bonyɛmasegi wale ɲuman dɔ ani k'u ka kanu kurakuraya ka taa cardinal Jean Zerbo yɔrɔ ka sanga n'a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ye bɛn sabatili la adamadenya kɔnɔna na ale min jɔyɔrɔba be maya diinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ waleyaw la jamana kɔnɔ. An nana an ka cɛkɔrɔba fo an cardinal monsieur Jean Zerbo donc an nana foli min kɛ cardinal la donc foli in tɛ foli gansan parce que an n'a jɛra ɲɔgɔn fɛ ka to cardinal la donc an nale retraite la comme retraite tɛ ale tant que an ka baara ma ban jama ma fara ɲɔgɔn kan retraite tɛ ale donc wagati bɛɛ an bɛna ɲɛ da kan ka conseil ɲini a fɛ pour que hali bi baara min daminɛna n'o ye ka jama kafo ɲɔgɔn kan ka jama fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka vie kun ɲɔgɔn kan cogo min na ka sɔrɔ mɔgɔ ka diinɛ ma lajɛ mɔgɔya kɔnɔna na o baara in tant que o ma ban an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ye an ka bɛn maya la ka tagama sira ye min ni an y'a laɲini bi alors kana ɲɛ da an fa kan ani an karamɔgɔ ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye Asiri Sherifu Usman Malani Haidara a baara kɛ ɲɔgɔn alors kabi lawale fo ka se bi ma kunu n'o de ye waati tɛmɛlenw ye a ye an reçoit ka to a ka fonction kɔnɔna la ni o ye baara ye o kɔfɛ an ye nouvelle fêtes caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka bonya kɔnɔna la a n'a ka yɛrɛma dɔgɔya kɔnɔ bi ka bɛn ni san in ma a bɛ retraite la retraite min don anw bolo retraite de fonction de don ni o ye baara ye mais ale yɛrɛ balolen min an bolo a hakili la ani a farikolo la ani a ninkun na. Fɛn min ye cardinal Zerbo yɛrɛ ye a ye nin waleya in tanu kosɛbɛ ka bɔ association an ka bɛ mayala maaw yɔrɔ din ka tila ka a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara u ka nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw kan. An bɛ bolo min kan an bɛ baara min kan n bɛ se k'a fɔ an y'o sɔrɔ an ɲɛmaaw de bolo fɔlɔ n nana sɔrɔ sira min kan n y'a essayer ka taa o sira fɛ dɔw tun b'a fɔ a ma ko tubabu mori a ko ayi dɛ k'ale tɛ tubabu mori ye dɛ k'ale ye bɛɛ jɛ mori ye ka jira k'a fɔ ko adamaden ni ala ye ka baara kɛ o kumana ala sira baara ye e de kan ka mɔgɔw kafo ɲɔgɔn kan ka to ala de y'an bɛɛ da ne taara yɔrɔ o yɔrɔ b'i ɲininka k'a fɔ kumana aw chrétienw a man ca ani silamɛw bɛ cogo di kɔrɔ bɛnnen de la ne ko anw fɛ an ka ko tɛ ten an ka ko tɛ ten koyi ni ala ye
den sɔrɔ du kɔnɔ n'a fɔra ko karisa muso jiginna sigiɲɔgɔnya la denkoni bɛɛ bɛ taa ka dugawu kɛ ala ka balo ala ka na kan diya ni bana fana kɛra ala ka nɔgɔya kɛ ni banni kɛra o ko kelen don ala ka hinɛ ala ka da yɔrɔ suma an ta y'o ye teriya sigiɲɔgɔnya o kɛn bɛ k'an don ɲɔgɔn na an nana min sɔrɔ yen nɔ n'an m'an jija ka dɔ fara kan sababu min b'a to an ka dɔ bɔ a la ka segin kɔ ala k'an kisi o ma dugawu minali kɔni a diyara n fo ka fɔ a diyara n ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wale in bɛna dɔ fara association an ka bɛn maya la ani cardinal zerbo olu ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya na ani association an ka bɛnbaya la bɛ to ɲɔgɔn bolo kɛnɛba sigira sen kan kɛnɛ min kun ye poyi o dayɔrɔ ye denmisɛnw fɛ sifinnakaw fɛ bawo poyi kɔnɔ kodɔn ni kalansenw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka kɛ bilasiralikanw ni ladilikanw ye jango mali jamana bɛ se ka jɔ ni sini ɲɛsigiw ye sini ɲɛsigiw minnu b'u jandu u yɛrɛ la k'u jandu u faso la o kɛnɛba min sigira sen kan association an ka bɛnbaya la comité numeribugu fɛ a kɛra sirifila morikɛ conseil d'administration président ba ka so ni o ye bangoni numeribugu ye ka bɛn ni décembre kalo tile 20 ye hami aw ladɔnniya k'a fɔ kadiya tarawele ni sedu ɲarenw olu tun bɛ a kɛnɛ ka sirifila tv tɔgɔ la ni nisɔndiya kɛnɛba min sigila numeribugu comité association an ka bɛn maya la maaw fɛ n'ale ka laɲiniw la kumaba o ye bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn tala ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛla la o hokumu kɔnɔna na fɛn min ye poyi ani manaw ye n'olu jɔdaba bɛ bɛn ni kelenɲɔgɔnya ɲinina maaw ni ɲɔgɔn cɛla la o min sen fɛ fɛn min ye numeribugu comité président ye ale ye ɲɛfɔli kɛ nin waleya in laɲiniw kan an ye mana ani poyi labɛn ka don in tɔgɔ da o la dɔwɛrɛ tɛ cogo min na malidenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka don dan kelen fɛ ka bɔ dan kelen fɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na mali mago tɛ farafarali la an mago bɛ ka kɛ kelen de ye cogo min na jamana in bɛ se ka lafiya nin kɛnɛ min sigila poyi ani mana hokumu kɔnɔna na a kɛla bonya ani karama kɔnɔna na maa caman de bɔla ka na nisɔndiya kɛnɛ in seereya kɛrɛnkɛrɛnya la fɛn min ye jɛkulu association an ka bɛn maya la conseil d'administration ɲɛma ale min ka kumasenw bolila nin nisɔndiya kɛnɛ in nafaw kan donc nisɔndiyara fo ka se a dan na mais min f'u ye dɔrɔn de ka courage ta an ka bɛn maya la objectif kelen dɔrɔn de b'an bolo o de ye bɛn ani kelenya o bɛ se cogo min na ka sabati diinɛw ani hadamadenw ani ka taa siyaw bɛɛ lajɛlen ma alors o bɛ se cogo min na ka sabati ni de y'an ka objectif principal ye donc n'i y'a ye an bɛ nin ɲɛnajɛkɛla ninnu wele ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ de bɛ jamana ka bɛn na ani jamana ka kelenya ani jamanadenw ka ɲɔgɔn kanu ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ de b'a la poètes olu bɛ fɛn minnu lase n'i ye kumakan ninnu lamɛn a kumakan bɛɛ bɛ na ka hadamadenw bila cɛsiriw la ani ka hadamadenw bila ɲuman de kɛli la alors silamukɛlaw komi aw yɛrɛ caman b'a dɔn a bɛ fɛn minnu mɛn u da alors kumabaw de don kumaw don minnu bɛ se ka na ni kalaliw ye kumaw don minnu bɛ se ka na ni bɛn ye donc o kama an ka bɛnbaya laban initié waati bɛɛ kɔnɔ ka se ka nin différents couches ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan janko bɛɛ ka i yɛrɛ ye nin tɔn in kɔnɔ ani bɛɛ ka se k'i yɛrɛ ye malidenya la nin de ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye association an ka bɛn maya la ale min dɔnna n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ye bɛn kelenya ani basigi ɲinini na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛla la maaya dilanni na a ka nin kɛnɛ min sigila numeribugu komite maaw fɛ o ye misali ye ka association an ka bɛn maya la ale ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri badabada jira koto ɲɔgɔn ta la ani bɛn ɲinini na adamadenw ɲɔgɔn cɛ o de fana b'an kɛ kan kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ka an ka jɛ k'a ɲamada farafina cɛcɛ kana jamana saba mali burkina ani niger u tɔgɔla kɛlɛbolo sigira sen kan n'o ye force unifiée de l'AES ye wa seginkɔ tɛrɛ bilen nin ye baara de daminɛnen ye sa jamana sabaw lakananin kɔrɔ général d'armée Assimi Goïta ka fɔ la n'o ye jamana sabaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛmaaba ye général d'armée Assimi Goïta ye a jira k'a fɔ min dora sa min bɛna bila jamana sabaw ka kɛlɛbolo ɲɛmaaya la a ka wuli ka jɔ kɛ ni farati kɛra yanga fɛn ye jamana sabaw dɔ la kelen kunna AES kɔnɔ na k'o dasa fanga jafɛ o tɛmɛnen kɔ jamana sabaw kɛlɛcɛw fɛnɛ bɛ dɛmɛ a fɛ général d'armée Assimi Goïta ye nin kɔrɔfɔw lase kumana kuma min ni a bɛ ka AES jamana sabaw ka kɛlɛbolo ka drapeau di mali jamana ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ kɛlɛbolo ɲɛmaaya bɛna di général de brigade Dawuda Traoré de ma Assimi Goïta y'a jira ka laseli la k'a fɔ ko minnu bɛ senna ka ɲɛsin AES jamanaw ma AES ma ɲɛmaw ɲɛ b'u bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna fangabondaw minnu bɛ diɲɛ selekena ni bina k'u kan n'u tɛ ka AES jamanaw ye ni ɲɛ ɲuman ye ko AES jamana ɲɛmaw ɲɛ bɛ nin bɛɛ la jamanaw minnu bɛ setigi jamanaw na ni u kɛn bɛ AES jamanaw juguw dɛmɛbaw ye
ko AES jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ bɛ nin bɛɛ la hali minnu kɛn bɛ ka silamɛya diinɛ birifini u yɛrɛ ka bi ka mugu ni kisɛ ta n'u dɛmɛnen don setigi jamana ninnu dɔw fɛ ani AES jamanaw sɔrɔ sira ka lajɛ ka lanɔgɔ cogo ɲini o bɛnbɛnbɛnw minnu bɛ senna fo ka taa se kunnafoni ngolow minnu bɛ cari diɲɛseleke naani kunnafoni di sobaw la ka AES jamanaw lanɔgɔ ni ka mɔɔw jara wele ko AES jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ bɛ nin bɛɛ la wa ko AES jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka labɛn bila sen kan ka nin bɛɛ kunbɛn. Général d'armée Assimi Goïta y'a yira k'a fɔ kabini juillet kalo la san 2024 jamana sabaw kɛlɛbolow kun ye baaraba caman kɛ Niger, Mali ani Burkina jarawlelaw ka ɲɛma caman kundonna o senfɛ. Général d'armée Assimi Goïta y'a yira k'a fɔ jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya lakanako nasira fɛ a ye nɔba bɔ ka sabu kɛ baara bolodacogo ɲɛna teliyala kunnafoniw fɛnɛ bi falenfalen u ni ɲɔgɔn cɛ teliyala o kɛra sababu ye ka baara nɔgɔya jamana sabaw kɛlɛbolow bolo. Diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Congo Kinshasa MONUSCO a ye dɔ fara a ka kuma kundala ka san 2026 décembre kalo nata o b'a sɔrɔ Congo Kinshasa. Nin sen baara min di bɛ basigili jɛkulu MONUSCO ma Congo Kinshasa o ye ka kɔrɔyanba manga da cogo ɲini. Diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jatigɛli kɛ k'a fɔ a bɛ to Congo Kinshasa jamana kɔnɔ nka dɔ bɛ fara ka baara bonya kan jamana kɔrɔyanfa min duuru bɛ bi ka sabu kɛ manga ye. Mamurulenjɛkulu M23 dɛmɛ bɛ Rwanda jamana fɛ ka Congo Kinshasa kɛlɛcɛw kɛlɛ. A bɛ se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka kɛ banamingalama ye o kɔrɔ cogo min o baara de kalifa bɛ a la nin sen. Dɔ ka fara diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO ka kumaw kan Congo Kinshasa. Faransi jamana de duuru a kɔrɔ ka sini a ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso la ni k'a lapasa. O de kosɔn Faransi jamana lasigiden diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies na ni o ye Jérôme Bonafont ye. A ko MONUSCO a ka baaraw la a bɛ nin sinsin sigikafɔw minnu kɛra farafinatɔma Union Africaine fɛ Togo jamana fɛ ani Qatar jamana ma ɲɛmɔgɔw ni Amérique jamana ma ɲɛmɔgɔw fɛ mankan banjugu ɲɛɲinini na Congo Kinshasa jamana ɲɛmɔgɔw ni mamurulenjɛkulu M23 cɛ k'a bɛ nin sinsin o ka baara kɛ. Tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn minnu na k'a fɔ mugu mankan ka da n'o ye cessez-le-feu ye ko MONUSCO ka baara bɛna bɛn o dankɛnɛmayali de mɔ cogo bɛɛ lajɛlen la mugu mankan bɛ se ka da kama nana masumanenw kisi cogo min. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ye ŋwara da Venezuela tajidoni kurunba dɔ la tun ni ka kɔnɔmaw fɛnɛ minɛ. Kɔrɔfɔ in mɛnna ka bɔ Venezuela jamana ɲɛmayaso da jamana ɲɛma n'o ye Nicolas Maduro ye ale ka danga musolaka do ko Delcy Rodriguez a ye sɛbɛnni kɛ a ka bɔlɔlɔ kan k'a fɔ nin wale min kɛra Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ wale juguba do wa a bi sariya bɛɛ lajɛlen sɔsɔ diɲɛseleke naani sariya tɛ a tɛ min sɔsɔ hali Vienne bɛnkan min kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a ka kan mɔgɔw k'u ka muɲukumanyaka kɛ kwaji kan sɔrɔ sira yiriwali nasira fɛ k'a bɛ o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ. Venezuela kaw ka jamana ɲɛma danga muso Delcy Rodriguez a ko nin nana Venezuela jamana bali a ka tɛmɛ n'a ka jamana sɔrɔ sira yiriwali ɲɛɲinini baaraw ye min bɛ se ka don Venezuela jamana bɛ se ka yiriwa k'a ka taji ko don ba la k'a ka gazi ko don ba la jamanadenw bɛ se ka bɔ u ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira numɔ cogo min k'a sabu kɛ ko yɛrɛma hɔrɔnya de kɛmɛ k'o diyagoya Venezuela jamana ka a ka balo a wɔsi la wa dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ninnu ye Venezuela halala de ye. Brésil jamana ɲɛma yɛrɛ sa Luis Ignacio Lula da Silva ale ka fa fɛ a y'a yira k'a fɔ Venezuela jamana Ameriki jamana bɛ ka min ɲɛsin a ma bi a k'i cogo dɔn nɔn tɛ a kɔlɔlɔndan tɛ ɲɛnamaya yɛrɛ de mɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Ameriki gun bɛɛ lajɛlen fo ka taa se diɲɛ bɛɛ lajɛlen mɔ a k'a b'a ɲini Ameriki gun jamanaw fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to u ka kɔnɔ dɔmɛ ni basigi min ye a ka to o cogo rɔ Ameriki gun ka jɔ bɛɛ ni basigi kɔnɔ o dɔrɔn de kan ka kɛ Ameriki gun jamana ɲɛma bɛɛ lajɛlen ka hami. Brésilikaw ka jamana ɲɛma ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ Venezuela jamana dafɛ k'a lapasa ko bawo olu ni mankan kun famana u bɛ diɲɛ fangun min fɛ jamana dɔ ni jamana dɔ ka ye ɲɔgɔn na o famana ka ye mankan min bɛ deli ka kɛ u ka kɔnɔ na o ni ɲinanjɛ san 40 don n'o ye guerre de Malouine ye ko nka o bɔlen kɔ a la bi Ameriki jamana ɲɛma de natɔ filɛ bi olu ka gun jamana dɔ ka u bɛɛ lajɛlen ɲɛbosolen ɲɛna. Brésil jamana ɲɛma Luis Ignacio Lula da Silva ko ko jɛn tɛ se kɛ n'o ye. Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu a ko a b'a fɛ
ninga fedo dajira Amerika jamana nyama Donald Trump la o te do wara ye ka Iran jamana susu kokura korofo mena ka bo kuna foni disola mimi wile ko NBC News Amerika jamana kono NBC News kuna foni disra yira ka fo banisra la ministre nyama Benjamin Netanyahu abafe ani Trump ka nyonzoro la ka dajira Trump la ka fo ijorombe ni Iran jamana ka mugu jugu dlangu nyide ka sabuke abeka tana ye fangamino akaka wuli ka joka ke ka Iran jamana kumbe bani Israel ministre nyama Benjamin Netanyahu ni Amerika jamana nyama Donald Trump ga nyonye akanga ke Desamuru ka lotle muga ani konondo Florida yala kan ndani gali kunche Amerika jamana nyama Donald Trump hunya jira ka fo Iran jamana ma nyama ukasigi na ye no maso sigi ga fo monne yi kuyu take mugu jugu labarali anaja ku ya Amerika jamana ka aku bunde kuna foni disra dola kerangera nyana Al Jazeera no woro kalo temene Iran ka ministre mi nyashime Irani jamana wara ni nyonja ko nyanya bo mo Abbas Araghchi ale ya yira ka fo Iran jamana tema lamede ateka ka dugu jugoro na fasoro sera uranium labara ka ke mugu juguye abeka labara jango mo mama go minziri me ala Iran jamana diun ko mama go dla beba donga fo kurango tita uranium ngo izini ngo tita uranium ngo wakafo ke bi yelema de do akabara tabulula ko maka bagabagali ko damba yere ko kandero ninye Iranga uka ministry kapumai amawla dunia kafo juin kalo tletani zabana tleta ani nani bani Israel ministry nyama Benjamin Netanyahu na kasurasu ye mugufili Iran jamanaka lere damada okofe Iran jamana manyama ye tajuru sara bere boloda ka nyashi bani Israel mo tle konondo bita dafa pumami dadigi kera famvlaula amanya mingo Amerika jamana nyama $1 no ye Donald Trump ye ka Iran jamana mugu jugu labara yoro sabanyo na suma minu me Fordo Natanz ani Ispahan kaka mugu fili oluka Iran jamana manyama ofene mu tabla kasuma odugu jawulada ya vafe Amerika jamana akasurasi ya daga yoro bami me Qatar dugula dugu mimi wile ko Al Hudaid Iran jamana manyama uye mugu fili ye veneka okera manga jole ye famfla bela jele ni nyonje bani Israel ya refene kele jigisu Ode fene bi danzigi bamananga kuna fonina mi mbara la nyonga kalase aumo kuna foni diso nyama ya sofe ka benini kumanyika ufuka wale nyumando maliko no ani maliko ka akambe je kuma ore na la kaje